nalamne banijini nalamne banijini bimaje damu kapara jaila hotep makele damakele sebakele famakele sirakele jokele songele yan fenjugu yan fenima bega hagato yan kojugu yan koyima bega hagato de bebe afanana fa bebe afanana ko sika temuna ko ambe ma monmo dinona ambe ma siniyelo ko ambe ulde nona ambe ma mungo ko ibe mawrebe ko ambe ulde nona o ko ni o dot mamna ki ga nyumange ka nyuma wo ka jugumantu kamo be ma monmo nde nona be ma monmo munu ye jo se za ba sigi senga o mana ni we tluma nyoya na manyoya ani sinamuya o no yoye ko jo se za ba wasa me be ka ben fola ka ben kela ko amo be ma monmo nde nona be ma munu tuma korobo nuka ililandiaye nuka kodon nuka kokoro don ko amul de nona opmana ko bi ko ansigleme ambadung aga juma kutuba kenaka o juma kutuba noye sinindo belana walma to kana vendredi discours ola kabeni jewtikalo noye ambema kama kauka calendrier muloma bay ni o calendrier mi yesa mbaworo ani kemefla ani bioro ayo sorobi o kalo foro tle muka ani nani o kabeni o yesa be juma doina ka bade be fo ka be wala mando ko amba fe kana ko juma kutuba ko sigi ka nyefolike ka boni daba bla no utikalo e ka beni o tle tan ani kelenye o mana ko ka bela jelen fo ka be wala mando kemati media konna na yando kemati media alame bani akanuba bela jele ko ka bela jele fo o mana bi amba fe ka anga bi boro boli ambe mo ka dakunya wulo flami namba fo ni oyi anga komo da fa ya wulo flai membe anga komo ko kono na ya bobi ka bla bade be berela bade be sakola bawo ni koko anga komo ke kemefla ani bioro ani woro o che kemefla ani bioro ani woro abela jelembe puma damaga ani danfon ni yon chelaw mogoya ere chugo ka danfon bela jeleka abi puma nyana ma bela jelenka olu de kara donu ye ku dogo ka bla mogo hage do sakola shiga shitala aturo yere la fo wali ko nana ako be ne ka tunu o mana an yere nana bi ko ka ansigi kan be mo ko doni kalange ko lu labo ko lu bla même se ga bla jama sagola ko bla la mi rete se ga bla la no se ga to ko man be mo ko o ye chugo mina o ko ketendo o la da fa ya wulo bla amina puma ka bi o ye bi puma dai o la yani bi puma da chesa ame nyefoli kunguruni ke ambade kama ka bela jele no kemetu ye ka nyefoli kunguruni ke farafinde bela jele ka nyefoli kunuga gulofinde bela jele munu me wali mirnana ani munu me anyira ka mirnana ka foko na fara ko kameti ko siga shitala ko farafinde bela jele kodo mi yera ye ala mi yera yala ko kemu de do o ye fimai o de ba nga kan bela jele na alishini ko amole fo ola ko soma bela jele ye kemeti yera bela jele ta soma ye wa dozo bela jele kemeti bela jele ta dozo ye anga sona min doyaw no ye jinatiku ye olu minu manga yoro la na ma fu mo jinatiku o ye walikan donala nyona sona min doyalaw de do olu yere shiga shitala olu ye kemetu ye wa kemeti yere bete o ye nga kemeti yere bede bi yere soro faso ani blonda konnana minga don ani minga na don ola bawo ango ko ambe ma molmo de nona ni ko bi be mo molmo nona munu ndayana ani munu me bolola siga shitala e ba tawlu ka dabada de mo wa e kanga olu de janza ka se ko lulla dige ko ka ketaw nyumon olu ta kaliwi ko lu nyumaya o ka ketaw ni yayi wati ti beneminu yi ka se ko ludla ko lu kura ya ko bene tumai ola ka o kungu wasla sele kungurune ke kama kabela jelemo ko bene jo ko hotep ola anga baroda sigile meminka no ye anga sinindo belanai o de ye anga dafa ya wulo vlai makele damba kele seba kele fangama kele sira kele jokele songle yali kuma fude doa a fole mete a kadinya de doa
walma dɔnkili duman dɔrɔn de don k'a fɔ donc o la an b'a fɛ k'o de fɔ kɔrɔ minnu b'a la mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ ani damaga yɛrɛ ka hakɛ la an b'a fɛ k'olu fɔ k'an badenw bɔ dibi la bawo n'i ko a ye waliko to yen ko an ka n'an yɛrɛ ta la siga si t'a la i diyagoyalen don k'i ta ɲɛfɔ anw ta in dun a tununa an ka dɔnkilidala dɔ ko ten ko kɔrɔlen tununa ko kura ma sɔrɔ kɔrɔlen tununa kɔrɔlen min tununa dɔɔni dɔɔni min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛda la n'anw sera k'o ɲini k'o ye siga si t'a la anw diyagoyalen don k'o tila an ni badenw cɛ o la bi baro sigilen b'o kan walima bi kelen kelen sigilen b'o kan o la kumaden fɔlɔ ye ma kelen ye ma kelen o la n'i y'a fɔlen ye ko ma kelen donc o b'a jira k'a fɔ ko ma wɛrɛw bɛ yen ni ma wɛrɛw bɛ yen donc ma kelen min bɛ yen o de bɛ k'a fɔ yan dɔ o ma kelen o ye jɔn ye o ye mun ye an bɛna o de fɔ ma wɛrɛ minnu bɛ yen dɔ olu ye jɔnw ye o la an bɛna ɲɛfɔli kunkurunin k'o kan n'i ko ma kelen ma o bɛ se ka o ye fɛn dɔ ye fɛn mun ni sebaaya bɛ a ye sebaaya dɔ de b'a ye fanga dɔ de b'a ye fanga min n'o tɛ sɔrɔ foyi foyi la ni a yɛrɛ tɛ fanga foyi tɛ se ka da ale ma ale ni fanga foyi tɛ da ɲɔgɔn ma ale ni fanga foyi tɛ sanga ɲɔgɔn ma o de ye ma kelen ye o la an fɛ yan dɔ furuma bɛ yen dɔ mɔgɔ i muso o ye i ka furuma ye o la sebaaya dɔ de bɛ yen cɛ bɛɛ lajɛlen n'a muso cɛ sebaaya in o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la ni furumuso tɛ ni furu kɔnɔna tɛ o sebaaya dɔ de bɛ yen o bɛ muso bɛɛ ni a cɛ cɛ o yɛrɛ tɛ sɔrɔ foyi la ni furu kɔnɔna tɛ o de kosɔn an b'a fɔ ko furuma o maaya in kɔfɛ den b'a fɔ a ba ma ko ma o ma in o la den bɛ o maaya dɔ de sɔrɔ a ba fɛ min yɛrɛ tɛ sɔrɔ foyi foyi fɛ maaya ye damaga ka hakɛ ye an ko damaga yɛrɛ de dɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na an ko ɲɛnamaya yɛrɛ de ye damaga yɛrɛ nalen a yɛrɛ jira farikolotigiya la an ko ɲɛnamaya yɛrɛ de y'o ye ɲɛnama kelen kelenna bɛɛ damaga dɔ b'a bɛɛ la donc o la maaya ye damaga yɛrɛ dɔ bɛ dɔ de ye o la damaga dɔ min bi woloba la ka se woloden ma o la den b'a fɔ a ba ma ko ma o ye maaya dɔ ye an ka faamaw n'o ye an ka masaw ye fɔlɔ an tun b'a fɔ olu ma ko masaw ani an tun bɛ dɔwɛrɛ min fɔ masa masa fɛnɛ o bɛɛ ye denw n'u baw cɛ denw n'u faw cɛla ye o bɛɛ ye o damaga ka sebaaya min bɛ yen o bɛɛ ye o kelen ye nin bɛɛ ye ma kelen de ye o la an ka faama minnu bɛ yen walima mɔgɔ min bɛ i ni ɲɛfɛla cɛ o y'i ka masa de ye voilà mɔgɔ min b'i ni ɲɛmɔgɔya cɛ min b'i ka kolatigɛw kɛ o y'i ka masa de ye komi bi an ka kantigiw olu bɛ cogo min na donc o masaya se dɔ de b'u ye n'u ko k'u b'o boli maa o maa kan o b'a boli kan kiri t'u la wɔyɔ t'u la n'i ma jɛ n'a ye o b'a k'i kan o maaya in o fɛnɛ bɛ yen o ye maaya dɔ ye nin bɛɛ ye ma yɛrɛ yɛrɛ ma kelen pewu dɛ nin bɛɛ ye o ladigew de ye nin bɛɛ ale ka o dɔɔni dɔɔniw de ye ka kɛ mɔgɔw la donc n'i bɔra olu bɛɛ lajɛlen na e bɛna se danba ma mɔ sisan o de ye ma kelen ye ale de kelen pewu de bɛ yen donc ale ka maaya de selen don o la an bɛnbaw y'o de fɔ ko ma kelen o la ni mɔgɔ min k'o la k'o tigiw ye dɔ fara damaga kan ko ka kɛ fitiriwale damama mɔ i b'a ye k'a fɔ ko olu tigi yɛrɛ tɛ damama kalan mɔ u tɛ danni kalan mɔ damaga yɛrɛ ye mun ye se yɛrɛ ye min ye danni yɛrɛ ye mun ye maaya yɛrɛ ye mun ye u t'o dɔn ni mɔgɔ min ko ka yali ko ka mɔgɔ ka fɛn dɔ sanga o la k'o b'a fɔ ko wayi ko sanga ɲɔgɔn tɛ ale la a kɛtɔ k'a yɛrɛ mamutu i b'a ye k'a fɔ ko min bɛ k'o fɔ o tɛ damaga ye parce que damaga yɛrɛ tɛ se ka sanga ɲɔgɔn ko kuma yɛrɛ mamutu fɔ a yɛrɛ la cogo si la o la an bɛnbaw de ye a ka maaya jira k'a fɔ ko a ka o maaya kelen kelen de bɛ fɛn bɛɛ la siga si t'a la o maaya kelen o kelen pewu dɛ o de bɛ to a ma ale yɛrɛ la ani foyi foyi tɛ jɛ o la bawo n'i nana i b'i ka masaya kɛ waati kunkurunin kɔnɔ ka taa n'i nana i b'i ka dennifaya kɛ waati kunkurunin kɔnɔ ka taa n'i nana i b'i ka furu kɛ k'a ka furu sebaayaw kɛ waati kunkurunin kɔnɔ ka taa mais ale ka maaya in de bɛ yen o de ye maaya yɛrɛ yɛrɛ ye m'o ye ma kelen ye mun tɛ ban ni an bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɔ o ni ɲɔgɔn cɛ o de ye fɔlɔ ma kelen o la n'i bɔra yen i b'a fɔ ko danba kelen danba kelen o de bɛɛ ye ale danba ma kelen o y'ale mamutu ye ale de ye danni kɛ a siga si t'o la ani mɔgɔ si jɛ t'o ye
ani danfɛn si jɛ t'o ye ani foyi foyi jɛ t'o ye o danni anw de b'a ladege o la anw de b'a ladege o danni na wa anw de kan ka o kɛ k'a ladege danni na a ye fɛnw dan komi n'a fɔ fini minnu filanan anw de ye sɛnɛfɛn dɔw ɲini k'a dɔn minnu fu bɛ se ka bɔ kɔɔri bɛ se ka y'o la sɛnɛfɛn wɛrɛ bɛ se ka y'o la ka sɔrɔ k'olu dilan k'o kɛ finiw ye k'olu dan k'o dilan k'o kɛ finiw ye k'o don an yɛrɛ la donc an b'ale de ladege o danni na ka se ka bɔgɔ ta ka dugu sen n'o ye an bɛɛ ma numulakaw an bɛ an bɛɛ ma numu bɛɛ ma dɔmayiri an bɛ ale nɔngɔnzɔn ka ye yan ka dugu sen ka kaba dɔw tɔmɔ k'o dilan k'o kɛ nɛgɛw ye ka magoɲɛfɛnw b'o la ka bɔgɔ dilan an ka numumusow an b'olu fo yan ko numumuso bɛɛ jansa bɛ yan dɔ ka bɔgɔ dilan k'a kɛ daga ye k'a kɛ fiɲɛ ye an bɛ tobiliw k'a la an b'an ka jiw k'a kɔnɔ an b'an magoɲɛfɛn wɛrɛw bɔ a la ka jiri tigɛ k'a kɛ kunan ye o bɛɛ ye danni dɔ de ye wa o bɛɛ ye danbaga ladegew de ye o tuma na an bɛɛ ma an ka numumusow an b'o fo yan an ka numuw fo yan ni mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu nana ka n'o numuya ta k'o kɛ kodenni k'olu kɛ mɔgɔdenniw ye an ka sigi la i b'a ye k'a fɔ ko bɔnsugula kɔlɔlɔ don ɲɔnɔ numu kɔrɔ de ye ko numa bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ fɛn min nu ma bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ fɛn min nu ma n'i ye sɛnɛkɛ daba ye u y'o dilan n'i ye muru ye u y'o dilan fɛn o fɛn donc bɛɛ de bɛ bɔ o nu ma o de ye numu ye an ka fɛnkɛ la o tuma olu tɛ mɔgɔdenniw ye o tuma na danba kelen an bɛ se ka danni yɛrɛ olu y'a ladege danni na kosɛbɛ ni an bɛ se k'olu kɛ lama ye an ka mɔgɔya kɔnɔ o ye numu ye donc mais ale yɛrɛ kelen pewu de bɛ yen danni na mɔgɔ b'a ladege de walima danfɛn b'a ladege danni na de mais danfɛn tɛ se k'a ɲɔgɔn bɔ y'a dɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen b'a ladege n'i ye kɔnɔw ta k'a lajɛ kɔnɔw b'u ɲagaw da k'u dilan k'u ɲɛ k'a dilan yɔrɔ la fiɲɛ tɛ se k'a bɔ yɔrɔ min na kɔnɔ bɔ ɲɔgɔnmaw n'i ye waraw lajɛ kungo kɔnɔ olu dɔw bɛ dingɛ sen k'a dilan k'a ɲɛ wara bɔ ɲɔgɔnmaw ka dingɛ sen k'a dilan k'a ɲɛ ka don a la o la danfɛn fanba bɛɛ lajɛlen dalen ninnu n'i y'olu lajɛ olu b'u ka fɛngɛnw dilan cogo min na n'i nana dunugala ninnu lajɛ olu b'u ka fɛnw dilan cogo min na o bɛɛ ye ale ye danba kelen ale ka danni ladegetɔla de ye o la an b'a fɔ ko danba kelen o y'a kelen pewu de ye ani foyi foyi jɛ tɛ o ye o danni y'a kelen ta de ye an tɔw b'a ladege o de la wa an kan k'a ladege o de la ale bɛ ka fɛnw dilan k'u dan k'u lakusaya ka bɛn ni danbaga ladegeli ye o kosɔn ni aw bɛ ne ye jabaranin min na sisan walima kafa kɔjɛ kan mɔgɔ dɔw de ka ladegeli don ka danbaga ladege mɔgɔ yɛrɛ de kan ka danbaga ladege ka kusaya ka k'o la o tɛ ɲɛ ni ɲinini tɛ o la ni i taara i biri liburunin dɔ kan k'o kalan ko ko nin man ɲi o b'a ko nin man ɲi i bɛ sira da i yɛrɛ ye o danni na an bɛɛ ma sɔn mɔ olu ko danba de ye kelen ye ale ye danni kɛ an kan k'a ladege de o la ko danba kelen ni o ye danba ma o y'ale yɛrɛ mamutu de ye o kosɔn an b'a fɔ ko danba ma y'a dɔn kuma ma ani danbaga olu bɛɛ taara sa ka kɛ mamutuba kelen ye sisan k'o kɛ tɔgɔ kelen ye ko danba ma ale ye ma ye min ye danni yɛrɛ de kɛ ale kelen pewu de don n'an bɔra yen an b'a na a tɔgɔ mamutu sabanan la n'o ye seba kelen se o ye kɛwale dɔ de ye i bɛ se ka mun kɛ ne bɛ ka kuma n bɛ ka se ka kuma mɛ dɔw tɛ se ka kuma mɛ olu bɛ ko dɔ kɛ ne tɛ se k'o kɛ danfɛn wɛrɛw bɛ olu tɛ kuma olu bɛ ko dɔ kɛ ne tɛ se k'o kɛ anw mɔgɔw tɛ se k'o kɛ donc sew bulon bɛ ɲɔgɔn na o la ni se bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ seba kelen de ye o de bɛ taa ta danbama in na o de bɛ taa ta seba in na bawo an y'o de fɔ ko ɲɛnamaya kɔnɔ danbaga ale yɛrɛ de bɛ ɲɛnama bɛɛ lajɛlen na o la na ale de ye seba ye ale ka o sebaya de bɛ danfɛn kelen-kelenna bɛɛ la i kɛra mɔgɔ ye i kɛra wara ye i kɛra kɔnɔ ye i kɛra yiri ye bawo n'an banana an bɛ yiri tigɛ a ka sebaya min o yiriw la ka bɛn ni o bana min b'an na ye donc an b'o sebaya ta k'a kɛ an fari la o bɛ kɛ o dekun wuli sara ka sababu ye ka bɔ yen nɔ o b'o se an farikolo yɔrɔ kun min se min kun bɛ an farikolo yɔrɔ min jɛ yiri min bɛ k'o la o b'o se dafa
donc o la danfɛn bɛɛ lajɛlen mago bɛ ɲɔgɔn ka se la o la ko seba kelen ale de ye setigi ye awɔ e bɛ se dɔ bɛ se dɔnkilida la mais a tɛ se fɔli la ni fɔlikɛla ka sebaya farala o kan siga si t'a la a bɛ dafa ne bɛ ka kuma dɔw bɛ ka ne jata ne ka se ne bɛ ka kuma min kɛ hali ne tɛ se ka o fɔ k'o lawasa komi n'a fɔ dɔw bɛ yen olu fana bɛ se ne o la kosɛbɛ nka minnu bɛ kamera la n'o ye jatalan ye ka ne jata jajuru in kɛ donc siga si t'a la olu fana ka sebaya dɔ de y'o ye donc n'o sebayaw bɛɛ fara-farala ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka ko dɔ dilan mais sebaya bɛɛ lajɛlen bɛ sebaya min ka se kɔnɔ sebaya min yɛrɛ ye kelen pewu ye ani maa tɛ jɛ sen na sen de bɛ tila ale bɛ se de diɲɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o tumana o de ye sebaya kelen ye o de ye danmama ka sebaya ye k'a fɔ ko se tɛ danfɛn si ye ni ale tɛ se fitinin min b'i ye dɛ i b'o de boli o la i bɛ se ka jama ni o ye nka i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ kɛrɛfɛ yen dɔ o ka se ka bon ni ta ye walima i dɛsɛbaatɔ bɛ se o ma komi n'a fɔ lamala dɔ bɛ yen nafoloba b'a bolo mais a dɛsɛko caman bɛ yen parce que a kelen tɛ se k'a ka nafolo in baara o se t'a ye a kelen tɛ se min dɛ o de y'ale ka dɛsɛ ye a bɛ minnu ta ka fara kan olu de ye se mais damaga kun dɛmɛbaa t'o la o kelen pewu de bɛ se a se b'o de ye o kelen pewu de b'a kɛ o ka fanga de b'a bolo o de ye sebaa kelen ye o la n'i nana b'o la ko fanga ma kelen fa ma kelen n'a y'i diya i b'a ko fanga ma n'a y'i diya i b'a ko fa ma bamanankan kurundu la n'o y'a sariyaw ye ni kan samana i b'a sɔrɔ ka de bɛ bin fa ma kelen walima fanga ma kelen a bɛɛ ye kelen ye o la ale kelen pewu de fanga in bɛɛ de y'ale ta ye parce que i bɛ se o se boli a bɛ boli ni fanga dɔ ye i bɛ maya o maya fɔ a bɛɛ bɛ kɛ ni fanga dɔ ye donc o fanga in bɛɛ lajɛlen dɛ o kelebanciya o tigi de ye ale ye lamala an ka jamana faamaw bɛ yen faama wɛrɛw bɛ yen yɔrɔ ni jamana kantigi o ye jamana faama dɔ ye mais tenitigi minnu bɛ yen an yɛrɛ b'a fɔ olu ma ko faamaw olu fana ye faama dɔ ye commandant minnu bɛ yen n'o ye commandant administrateur ninnu ye olu fana ye faama dɔw ye o la o fangaw n'i nana du kɔnɔ dutigi fana ale y'a dama faama de ye wa n'i nana dugu kɔnɔ dugutigi fana y'a dama faama de ye o fangaw olu de bɛ bɔ ɲɔgɔn ma ka taa donc mais a bɛɛ lajɛlen tigiya de b'ale bolo wa a bɛɛ de b'ale ladigi i kɛra jamana faama ye i mago bɛ jɔ mɔgɔw de la i k'o fanga in kɔnɔ na wa i tɛ se k'o boli ni mɔgɔw tɛ mais ale b'a ta in boli ka sɔrɔ foyi tɛ o de kosɔn ale ye faama kelen n'i kɛra lama la e mana kɛ mɔgɔba ye e mana kɛ nafolotigiba ye o ye fanga dɔ de ye o fanga min bɛ e la dɛsɛw de b'o fanga in kɔnɔ bawo e tɛna ɲɛ ni muso tɛ n'i ye cɛ ye n'a yɛrɛ kɛra muso ye a tɛna ɲɛ ni cɛ tɛ i tɛna ɲɛ ni denwolo tɛ o ye dɛsɛw de ye i tɛna ɲɛ ni binataw tɛ ɲɛgɛnata ninnu i tɛna ɲɛ n'olu tɛ olu bɛɛ ye dɛsɛw de ye o la ni a kɛra setigi fɛn fɛn fanga fɛn fɛn ye dɛsɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ fanga bɛɛ lajɛlen na hakiliko dɛsɛ bɛ dɔw sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɔw farikolo yɔrɔ dɔ ma dafa a ka d'u ye u ka cɛɲɛ ka se hakɛ dɔ la o tɛ ten a ka d'u ye kumakan ka se hakɛ dɔ la o tɛ ten o si fanga t'olu la mais a fanga bɛɛ lajɛlen bɛ min na o de ye damama ye o de kosɔn an ko faama kelen ale de ta ye a ka fanga ye a kelen pewu ani foyi jɛ tɛ ni anw bɛɛ ma ka kumakan de ye kɔmɔ kɔnɔ n'a fɔra ko ni mɔgɔ dɔ nana k'a fɔ k'olu tɛ damaga dɔn a dusukasi barika ka bon o yɛrɛ tɛ baasi ye olu yɛrɛ bɔnnaw ka tila k'u bɛnbaw kun tɛ damaga dɔn tuma dɔ i b'i miiri kasikuru bɛ ja i kan na kasikuru bɛ ja i kan na awɔ minnu filɛ dugu kɔnɔ sisan k'a fɔ ko boli tɛ foyi ye dɛ nɔgɔ don dɛ polisɔnna ye kabako boli ye jirikuru ye dɛ tantanda kodɔnbaliya kanw don a kana tigiw lamɛn u tɛ foyi de dɔn u t'u kɔ dɔn u t'u ɲɛ dɔn u t'u bɛnbaw dɔn u tɛ foyi d'u bɛnbaw la n'u y'o dɔn u tɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛnbaw ka fɛnw k'u bɛ taa olu ta k'olu kɛ cogo dɔ la u bɛ k'o kɛ tuma min na kamera jɔ m'u kan
k'u filmer u jigi da m'o kan o caméra min jɔ m'u kan o ye jiriw de ye walima bɔgɔ manaw de ye mana ninnu bɛ bɔ yiriw de la o ye nɛgɛw ni fɛnw fara faralen de ɲɔgɔn kan k'o kɛ ka fɛn dɔ kɛ u jigi b'o kan u ka ye mais lagalagatɔ sigi mɛ ko nin bɛ ka nin sɔn e natɔ caméra fɛngɛ i ye batiri don a la i bɛ ka kuma téléphone min na i y'a bila wifi la mais lagalagatɔ sigilen don a tɛ foyi kalama a bɛ ka dusu bɔ n'a yɛrɛ dɔrɔn ka badenw kɔnniya o kama kodɔnbaliya yɛrɛ juguya kojugu fɛ o la an b'a fɔ an badenw ye k'u ka dɔnni ɲini u k'u bɛnbaw ɲini k'u dɔn bɛnba si tɛ yen ko min ka dɔnni k'o bɛ se ka da an bɛnbaw ka dɔnni ma o bɛnba tɛ yen an bɛnbaw de ye bɛnbaw ye minnu ye se sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan u ma taa bin mɔgɔ si kan dɔ fɔ la a tɛ yen Amérique bɛ bi cogo min na don tɛmɛna an bɛnbaw kun ka farin diɲɛ kɔnɔ n'o ye u fanga kun ka bon n'o ye ni dɔnni don i bɛ taa dɔnni bɛɛ sɔrɔ yen nka u ma taa bin mɔgɔ si kan kodɔnnaw de kun don olu ye damaga dɔn de k'a ka se dɔn de k'a ka masaya dɔn de k'a ka fanga dɔn kosɔn u ma taa bin mɔgɔ kan o la an b'a fɔ ko fa ma kelen fanga foyi si t'ale ka fanga bɔ bawo e bɛ ka jama k'i b'i ka damaga dɛmɛ k'i b'i ka ala dɛmɛ parce que kala in tɛ damaga ye u yɛrɛ b'o kalama k'i b'i ka ala dɛmɛ o tuma kelen e jigi damɛ dɔ ka machine dɔ kan a yɛrɛ kogo minnu bɛ yen k'i n'olu kana jɛ olu man ɲi e bɛ tila waso la n'i yɛrɛ ye yɛlɛko dan don quoi n'i nana bɔ yen ni damaga mamutuba 4 min bɛ kɔmɔ kɔnɔ ni an bɛ dakuruɲɛ 7 min bɔ a mamutuba 4 min bɛ yen nin y'o ye n'a nana bɔ o la an ko ko sira kelen an bɛɛ ma ko ten ko sira kelen sira dɔw b'a ko fono fono sira kelen mɔgɔw bɛ boli sira minnu fɛ ji bɛ boli sira minnu fɛ joli bɛ boli sira minnu fɛ yiridiliw bɛ boli sira minnu fɛ fiɲɛ bɛ boli sira minnu fɛ tasuma bɛ balo sira minnu fɛ dugu kala siraw mɔgɔya kala siraw mɔgɔw ni danfɛn tɔw cɛ kala siraw mɔgɔw ni danba cɛ kala sira a bɛɛ ye siraba kelen a bɛɛ bɛ boli siraba kelen de fɛ ka taa gɔngu dama la net a bɛɛ bɛ boli siraba kelen de fɛ ka taa gɔngu dama la gɔngu de ye connecté a bɛɛ bɛ boli o sira kelen min fɛ dɛ o de filɛ nin ye ko sira kelen mɔgɔya bɛɛ bɛ boli sira kelen de fɛ mɔgɔw ni danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ damaga la sira kelen pewu de fɛ wa damaga bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sira kelen pewu de fɛ danfɛn si man kusa ni danfɛn si ye damaga yɔrɔ la danfɛn si man surun damaga la ka tɛmɛ danfɛn si kan mɔgɔ tɛ yen ko min ka surun damaga la ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan mɔgɔ tɛ yen min ka d'a ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan n'i y'o mɛn mɔgɔ min ka kuma na dɔrɔn ale b'a fɛ k'i biri maa tɔw kunkolo kan o mɔgɔ tɛ yen min ka d'a ye ka tɛmɛ maa tɔw kan o tɛ yen min ka surun a la ka tɛmɛ maa tɔw kan o tɛ yen danfɛn tɛ yen min ka surun damaga la ka tɛmɛ danfɛn tɔw kan danfɛn tɛ yen min ka surun damaga la ka tɛmɛ danfɛn tɔw kan o tɛ yen danfɛn tɛ yen min ka jan a la ale ka surun damaga bɛɛ la wa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siraba kelen pewu de fɛ o de ye ko sira kelen an bɛɛ m'o ko ten dɔn o la ni maa min ko i ye an ka bolisɔnna dɔ ɲininka k'a fɔ ko boli ko ala ko a bɛ ka kɛ ala ye bolisɔnna k'a fɔ ko wayi k'an tɛ ka kɛ ala ye dɛ an bɛ k'a don ani ala cɛ walima an tɛ k'a kɛ an damaga ye dɛ an bɛ k'a don an damaga cɛ yɔrɔ n'i ye bolisɔnna yɛrɛ ko ɲininkali in jaabi dɔrɔn ale yɛrɛ t'a dɔn a ka boli ye min ye bolitigi bɛ yen nɔ mɛ alatigi tɛ yen danbagatigi tɛ yen n'a y'a sɔrɔ k'i ka boli ale de ye da ale de bɛ k'e tigi ye mɛ e tɛ k'a tigi ye o tɛ yen n'i nana a fɔ o ma o k'a fɔ ko wayi ko boli in tɛ damaga y'an bolo dɛ ko fɛɛrɛ de don ka don ani damaga cɛ i b'a ye ale yɛrɛ b'i boli min kunna a t'o dɔn yɛrɛ sira tɛ yen foyi tɛ yen ko mɔgɔ min don mɔgɔw ni damaga cɛ ko ka nin damaga surunya ɲɔgɔn na o tɛ yen sira bɛɛ ye siraba kelen de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ka surun damaga la cogoya kelen de la o kosɔn n'i y'i nun minɛ n ka cɛ i b'o jaabi di i yɛrɛ ma o ye sira o gulen don net e k'i nun minɛ bani i kana ɲɔ
oye itita ma ɲini ko la o maa ti ne wele o la o la dama ye dafɛn bɛɛ lajɛlen da ka dafɛn bɛɛ lajɛlen n'a gu ɲɔgɔn na ni sira kelen pewu de ye sira kelen an bɛnbaw y'o de fɔ ko sira kelen o ye kɔmɔ kumadenw a duurunan o y'o ye yan de dafɛnw ni damaga cɛ anw de ye dafɛnw ye anw ni damaga cɛ mɛnɛmɛnɛw ni damaga cɛ olu bi u dingɛ sen ka don a kɔnɔ jiba ye min na u bi kisi cogo di didenw bi u ka waa da sanba ye min na u bi kisi cogo di sɛw bɛɛ ten dafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ o bɛ o cogo in na kɔnɔw b'u ka ɲaga da u bi kisi cogo di u b'u denw balo jɔn taara o jiriw la o la sira kelen min bɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen damaga cɛ o y'o de ye dafɛn bɛɛ lajɛlen bi i ka lamaga kɛ i yɛrɛ bi kisi cogo di e yɛrɛ bi tanga cogo di e bi balo cogo di i kan ka i yɛrɛ bɔ cogo di i kan k'i ka ko kusaya cogo di e yɛrɛ kan ka lafiya cogo di dafɛn bɛɛ lajɛlen b'o de kɛ o de ye siraba kelen ye n'a nana b'o la an b'a fɔ ko jo kelen jo de bi yɛlɛma ni ko jogo joko i jo bɛ fɛn mun na i jo ko i yɛrɛ jo bɛ fɛn mun na o de kosɔn an bɛnbaw ye jow dilan u b'o kɛ k'u ka baaraw kɛ ka mɔgɔw parce que siya fɛn fɛn dara bɛɛ ye lamaga kɛ walasa k'a ka mɔgɔya a bɛ ɲɛ cogo di donc an ye jo dilan k'a kɛ ka mɔgɔw jogo don ni kalenna na ko dɔw bɛ se k'o kɛ n'i ye donso ye n'i donna donsoya la n'a fɔra k'i sera donso dɔ muso ma a bɛ fɔ ko tiɲɛ tɛ hali min t'a dɔn o b'a fɔ tiɲɛ tɛ an ka jazalifɛnw bɛ yen an ka jo bɛ yen n'i kalen n'olu la n'a fɔra k'i ye sonyɛni kɛ bɛɛ b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ n'i ye donso ye n'i ye kɔntɔrɔn ta kɔntɔrɔntigi a tɛ ku i la ka taa jɛnɛya kɛ o ye jo de ye o jo kelen o la anw ye lamagaw kɛ ka sira baaraw bila sen kan ka sira lamɔw bila sen kan walasa k'an ka mɔgɔw jogo don o la an b'a fɔ ko i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ ko n'i y'o dɔn tuma min na k'i ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to yen o bɛɛ ye jogo de ye dontɔla ye k'i jogo don kana sɔn ka ben mɔgɔ kan ni maa min benn'i kan i b'i ta sara la cogo min na i b'o fɛɛrɛ tigɛ o fana bɛnnen don o ye jo kelen o la mɔgɔ fɛn o fɛn dafɛn fɛn o fɛn i kan ka jija ka jo ɲini o kosɔn an ka mɔgɔbaw ko n'i ye ji kalaya k'i kana bɔn duguma ne nana kalama bɔn duguma o ye kelen k'i jo dɔ ban o y'i donnen jalaki la parce que fɛnɲɛnama dɔ bɛ sɔrɔ duguma minnu bɛ yen nɔ ni e ka jikala in n'a bɛ bɔn olu kan a b'olu faga a fɛnɲɛnama dɔw yɛrɛ bɛ yen e ɲɛ t'olu ye ka sɔrɔ u dun bɛ ɲɛnamaya la an n'u bɛ ɲɔgɔn nafa ɲɛnamaya kɔnɔ an b'olu nafa olu b'a nafa ne y'olu faga kun olu kan ka nafa min se ma i bɛ se k'o kɛ donc k'i ka ji sigi fɔlɔ a ka suma n'i nana bɔ o la ko sɔn kelen anw fɛ yen ni fɛn o fɛn tɛ ɲuman ye kɛwale ɲuman ye o bɛɛ ye sɔn de ye n'a fɔra ko sɔntigi de ye karisa ye o kɔrɔ ye ko min ye kokolokɛla de ye karisa ye yala an b'a fɔ yan dɔ a y'a jogo ɲɛ o ye fili ye quoi o ye fili ye an bɛ se k'a fɔ foroba fili don mais fili don quoi jogo kolon tɛ yen jogo bɛɛ ka ɲi mais min ye kolon ye o sɔn de ye ko sɔn kelen o la sɔn bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛɛ dafɛn bɛɛ kɛwale jugu dɔ bɛ yen n'i sera k'i ta dogo ni min yɛrɛ sara ka sɔrɔ o ta ma bɔ a banna ɲɔna sɔn bɛɛ la o la bɛɛ kan k'i jija k'i ta in de dogo n'i bɛ min kɛ k'o dogo i sigiɲɔgɔn kan a sɔn bɛ yen i balima a sɔn bɛ yen e yɛrɛ sɔn dɔ bɛ yen dɔ min man ɲi ni min dɔnna i hakili bɛ k'i ka dulokiba dɔ k'i yuguyugu minnu kɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ kɛ kodɔnnaba ye minnu kɔrɔ o bɛ tigɛ i la o la dafɛn bɛɛ sɔn bɛ yen o kumana o la o de kosɔn an ka maabaw b'a fɔ ko maa k'i pan ko kunna ko ka maaya kɛ n'an sera o yɔrɔ la karamɔgɔ ko k'a fɔ ko yan man nɔgɔn an b'a fɔ maa kelen danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen hɔtɛp se fɔ se ne bani jini
kabara jayila